Nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila, namara si kolonbaw yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalatu wasalam ala sehidina Muhamɛdi wa ala alihi. An baden TV Sirifila lajɛbagaw, Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan, wale ɲuman dɔ foli, o bɛ ka taa saw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔw sigiyɔrɔw la. An kelen kɔfɛ ka Ala faama tanu ni k'a barika da, an bɛ sɔli kiraw la belebele kan, n'o de ye Muhamadul Mustafa, a n'a sodenkɛ sanu, a n'a ka sahaba ɲumanw. O kɔfɛ, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi an bɛ Bamakɔ, quartier min bɛ yen n'an b'a wele Moribabugu droit, Jamiyatul Ansardine ka bolofaraba min bɛ yen. Nin ye laada ye, san o san, an fa n'an karamɔgɔ a Seyidi Sharif Usman Madani Haidara ka sotigi, n'o de ye an ba tanti Bafunɛ Tarawele ye. An ba tanti Bafunɛ Tarawele, ale min y'an kɔ Ala ka nɛɛma na, ale ka fatulu sanyɛlɛma kɛnɛ, u b'a kɛ wajuluba ye Moribabugukaw fɛ yen, ka da kan ni kelen kelenna bɛɛ bɛ saya nɛnɛ. Ni musoba in kun y'a ka don labɛn sani ka se bi ma ni jogoba caman ye, jogoba minnu n'u kɛli bɛ maa kisi alikiyama jɔ don. Alihamdulila, an ka serifaw caman kun bɛ kɛnɛ kan, fo ka taa se an ka wajulikɛlaw ma. Nin baara sanuma in nana nun don n'an ka maaba welelaw ka folikanw ye. Min sɔrɔla o la, an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. A donna hɛrɛ la cogo min na, Ala ka a bɔ hɛrɛ la. Dugutigi ka cikan don ko k'a lase bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔ. Ɛɛ, an ka karamɔgɔ minnu ye an sɔrɔ nin kɛnɛ in kan, ni o de ye wajuli kɛnɛ ye, an bamuso ani an mɔmuso Bafunɛ Tarawele ye, o ka wajuli kɛnɛ, an sigilen bɛ o de kan su in na. O la, ka ɲini Ala fɛ, fɛn minnu bɛna fɔ kɛnɛ in kan, Ala k'a minɛ. Dugu, Ala ka a jidi. Dugutigi, Ala ka a mɛn an kɔrɔ. Ni laselikan de tun bɛ yen ka lase bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ, o kana aw tatɔ sɔrɔ. O tuma sigi, Ala ka kɛ hɛrɛ ye. A donna hɛrɛ la, Ala ka wuli hɛrɛ la. Ala k'o kɛ kiraw bonya kama. Sɔli ala nabi. Ayiwa, an ka cɛfini tabagaw, n'o y'an ka, ayiwa, finitigiw ye, ka bɛɛ lajɛlen fo. Finitigi bɛɛ, minnu ye sɔrɔdasiw ye, minnu ye polisiw ye, minnu ye gendarmew ye, minnu ye fɛn o fɛn n'o ye jamana lakanabaga ye, an ka foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma. N'i y'a ye an bɛ da ka sunɔgɔ, an bɛ olu ka laharama kɔnɔ. Ala yɛrɛ ta kɔfɛ, an ni bɛ kisi Ala yɛrɛ ta kɔfɛ, olu de bɛ an ni lakisi. An jigi bɛ da Ala kan, a kɔfɛ an b'an jigi da Ala kan, k'an jigi da kira kan, k'an jigi da an ka finitigiw kan. An fari bɛ foni olu ye. Tuma n'o bɔra yen, an sari, an b'aw fo, an bɛ tila k'aw fo, an bɛ tila k'an ka karamɔgɔkɛ ba fo, n'o ye Usumani Sarifu Usumani Hayidara. An ka foli b'a ye, an ka tanuni b'a ye. An sari, ne tɛ se ka foyi fɔ fo ka Ala barika da, ka kira barika da aw ye, ka kira barika da, ka Ala fo, ka kira fo, ka karamɔgɔkɛ fana k'a fo. Ala ye hɛrɛ min kan, an b'a ɲini Ala fɛ hali bi, Ala ka dɔ fara hɛrɛ in kan. Alisilamɛw, diɲɛ de ye nin ye. Ni Ala ye min kɛ min ye, karamɔgɔ, an ka tugu o kɔ, an k'o to o bolo. Ala de bɛ ko kɛ dɛ, Ala de bɛ ko kɛ. Ala mana min kɛ, Ala de y'o kɛ. N'a ye min bonya, a y'a bonya. N'a ye jamaden min ma, a y'a d'o ma. Mɔgɔ si tɛ k'i yɛrɛ kɛ foyi ye fo ni Ala ye kɛ min ye. O tuma ni Ala ye min kɛ min ye, ayiwa, o tɛ tɛmɛ o kan dɛ. O tuma an ka tugu o kɔ. Ɔ, ne mɔgɔ min ko i tɛ tugu a kɔ, i t'a to yen, a to yen. Ansari bɛ cogo min na, mɔgɔ min n'i bɛ don a la, ne b'o fɔ bɛɛ ɲɛna, n'i bɛ don ansari la, don. N'i yɛrɛ tɛ don, a to yen. E ka kumakankolon tɛ se ka foyi bɔ a la. Ayiwa, o bɛ dɔ de fara a kan. O tuma hali bi, Ala ka dɔ fara a kan. Alisilamɛ, Ala ka dɔ fara a kan, Ala ka jidi. Alisilamɛw, ayiwa, ne bɛ, ayiwa, silamɛ bɛɛ lajɛlen fo. N bɛ Hayidara fo, n bɛ barika da Ala ye, ka barika da kira ye, ka barika da ye. Nin kun bɛ kuma sisan turu, mɔgɔw bɛna fɔ ko ee, k'a bɛna ko lawuli. Ko lawuli tɛ dɛ. Hayidara, n bɛ dugawu k'a ye. Ko caman ye ne sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan. I y'a mɛn, ko n sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan koyi, mais dugumɔgɔw b'a dɔn. Mais Ala ye n bɔ, kira ye n bɔ. I y'a faamuya wa? K'a sababu kɛ mun ye? Don min na gɛlɛya bɛ ne kan, don min na gɛlɛya bɛ n kan, Ala b'a dɔn. A don gɛlɛya, a gɛlɛyara dɛ, a gɛlɛyara droit kɔnɔ yan kosɛbɛ. Ne nana Ngabakɔrɔ droit la yan le 26 janvier en 70. Mɔgɔ si tɛ yan min bɛ ne na kuma dɔn. A y'a sɔrɔ n ye denmisɛn ye min ye dugu tu tigɛ, n'o ye Sanba Samakɛ. Ale de ne wele ka na ne bila alimamiya la yan. A y'a sɔrɔ misiri ye kelen yan, bɛɛ b'o kalama. Ɔ, o tuma na fɛ, n nalen le 26 janvier en 70. Aa, o kɔfɛ, 2000, l'an 2000, u nana janfa daminɛ. I y'a faamu yɛrɛ, u nana janfa daminɛ, i y'a mɛn. Ɔ, mais Ala ni ansaru barika, n tɛna kuma janya, n b'a dan yan, parce que ni n ko n bɛn'o fɔ, mɔgɔw b'a fɔ k'an donna ko wɛrɛ kɔnɔ. Nka ne dala tuma min na ka Hayidara ye, Hayidara ko ma ko: "Karisa," a ko, "i ye sɛgɛn yan dɛ." N ko: "Kɛlɛ." A ko: "Mais i wuli, an ka Safa ni Marwa boli." I y'a mɛn dɛ, kuma lasurunya na, parce que kuma tɛna janya. A ko: "Wuli, an ka Safa ni Marwa boli." Ne ko: "A, ne ma se Makan fɔlɔ dɛ, ne ma se." A ko: "Wuli, n b'a ɲɛ yɛrɛ la." A y'a mɛn, a bɛ boli ne ɲɛfɛ, n bɛ tugu a kɔ. A taara se yɔrɔ dɔ la, a ko: "Karamɔgɔkɛ, i jɔ yen." A y'a bolo kɛ tan. A ko: "Karamɔgɔ, i jɔ yen." N ye n jɔ. A ko: "An cɛ bɛ cogo di?" Aa, n ko: "Tiɲɛ na, an cɛ ka jan dɛ." A ko: "An cɛ ka jan." A ko: "Mais ko dɔ bɛ k'i yɛrɛ ye." Ɔ, donc o kɛla. O kɛlen, Ala y'a kɛ, n wulila yɔrɔ min na, n y'a fɔ Adama ye, n y'a fɔ Jumɛ fana ye, ansari mɔgɔ caman bɛ yen, n y'a f'u ɲɛna. Ɔ, o kɛlen, o ma tɛmɛ kunɲɔgɔn kelen kan, dɔ nana ka na ne sɔrɔ n ka so. Depuis Ala ka da, m'a tigi ye, a tigi fana man ye. A ko: "Karisa," a ko, "ale bɛ n dɔn." A ko: "Tiɲɛ na, n t'i dɔn." A ko: "Ne delila ka seli ka misiri la." N k'o bɛ kɛ, mɔgɔ caman bɛ seli misiri la, alimami t'o dɔn koyi. A ko: "O tuma karamɔgɔkɛ," a k'u ye i sɛgɛn yan. A ko: "Mais ni Ala sɔnna, n b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini kira fɛ." A ko: "I da bɔ nin dugu in ko bɛɛ la, i ka so, i ka misiri." A ko: "Ne b'i financer." Ale de taara ne Makan. O taara ne Makan, ne Safa ni Marwa boli. Hayidara y'a yira cogo min na, n y'a boli ten. Nin kɛnɛ in ye anw ka kɛnɛ de ye, bari n'i y'a jateminɛ, jama min bɛ kɛnɛ kan, a fanba ye sifinnakaw ye. Donc o ye anw ka kɛnɛ de ye. N'a fɔra anw kana kuma o kɛnɛ kan, an nisɔndiyalen bɛ kuma, an wasalen bɛ kuma. An bɛ foli kɛ ansaru ye président tɔgɔ la, ko jeunesse ye wele da o da kɛ, ansaru bɔra k'u jɔ. An ye wele da o da kɛ, an ye ansaru y'an kɔ, ko ka o foli k'aw la. Aw bɛ baara ɲuman mun na sigida kɔnɔ fo ka se jamana kɔnɔna ma, ko ka o foli kɛ aw la, k'aw ni ce, aw yɛrɛ, aw ni fasodenya. Ko an ka na a tɔgɔ la k'a fɔ aw ɲɛna ko jeunesse bi aw ka bila la su fara tile kan. Ni aw mago jɔra an na, aw k'an wele, aw fɛnɛ bɛ an ye aw kɔ. Kɛnɛ laseliw de bɛna kɛ, hakililajigiw de bɛna kɛ. An bɛ dugawu kɛ, hakililajigi minnu bɛ kɛ, Ala k'a don tulo kunnandiw la wa. Hakililajigi minnu kɛ, Ala ka a labaarali, Ala k'o nɔgɔya alisilamɛw ma. An kɛlen kɔfɛ ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ an bɛɛ foroba jugu tɔɔrɔ ma, n'o de ye Ibilisa ye. Ne b'a dɔn sitanɛ taara ka ban an ka seeda kɛnɛ kan. Ale ni sitanɛ tɛ jɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ abada. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka ne ni aw kisi ka bɔ a ka janjugu bɛɛ lajɛlen ma. O la, an b'a daminɛ ni masa subahanahu wa taala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ la hinɛ lawalen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. An bɛ Ala tanu ka barika da wagati bɛɛ lajɛlen na, lahalaya bɛɛ kan. Ala min ye bi don in se ka anw sɔrɔ fo an y'an yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan k'a sɔrɔ an ma foyi d'a ma, an bɛ Ala fo la ka barika da wagati bɛɛ lajɛlen na. O la, ka ɲini k'a fɛ a k'o kɛ dɔnfɛnw na sɔrɔ hɛrɛma kan, n'o ye Aminata den ni Abudulayi den, kira fɔlɔ ani kira laban, kira wɛrɛ tɛ si kira min kɔfɛ. An b'a ɲini Ala fɛ a ka kisi ni nɛɛma kɛ a so dungo bɛɛ lajɛlen kan ani mɔgɔ min tugura a kɔ ɲumanya la fo ka se alikiyama jɔ don ma. Ala ka ne ni aw y'o la. O kɔfɛ, an bɛ nabaga bɛɛ fo, cɛ ni muso, denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba, mɔgɔ o mɔgɔ se yan a yɛrɛ se an ka kɛnɛ in kan yan nɔ, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Sigi, Ala ka kɛ dalilu ye an ye, Ala kana kɛ dalilu ye an kan. Sigi in kun a dɔnnen don, n'o de ye an ka musokɔrɔba an n'an ba Bafinɛ Tarawele, ale ka ziyara kɛnɛ de don. Anw Kabakɔrɔ Durako, an bɛ Ala fo ka barika da. Ala ye nin nɔgɔya anw ye, an bɛ Ala fo la. Nka Ala tɛ jalaki. N'a kun ka d'an ye nin ɛri in ka musokɔrɔba in yɛrɛ sɔrɔ ɲɛnamaya la, o de kun ka d'an ye. Nka Ala ye min kɛ, o de ka ɲi. An bɛ Ala fo la k'a barika da. O la sigi an b'a ɲini Ala fɛ musokɔrɔba yɛrɛ kama Ala k'a kɛ bɔda ye droit ye Ala k'a kɛ bɔda ye an ka duw ye Ala k'a kɛ bɔda ye jamana yɛrɛ ye Ala k'a kɛ bɔda ye an n'an karamɔgɔ yɛrɛ ye o kɔfɛ n bɛ segin kɔ dɔɔni ka na an fa n'an karamɔgɔ n'an ɲɛjɔ fo an nujuru samabaga dogo dilan izini cɛ min y'an bɔ jahanama kɔnɔ ka n'an bila alijinɛ kɔnɔ fo ni mɔgɔ min bɔra karamɔgɔ sara t'an bolo an b'a ɲini ala fɛ a n'a ka denbaya an y'u kalifa ala la ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ an ye kalifa n'a a karamɔgɔ n'a ka denbaya kalifa masa rahamani na a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ parce que a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala kana jafabaga bɔ an na ala kana n'a jafabaga bɔ k'an n'an ka seda yɛrɛ fo min m'a natɔ sɔrɔ kɔni a t'a dɔ sɔrɔ ala y'a kɛ jurumu yafa ye hakɛto bɛ kuma kan salila rasulila. Alihamdulila ni yɔrɔ in de la an ka seyida n'o de ye seyida nafisatu hayidara ye a ye kɛnɛ lasɔrɔ a nana walawalaliba kɛ an ba tanti bafunɛ tarawele ka jogobaw kan min sɔrɔla o la an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. O kɔfɛ an b'an sinsin ni Alahu subahana wataala tɔgɔ barikama ye. Ka sɔli caya danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan a n'a sodenw ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i sɔnna ka tugu u la ɲumanya sira fɛ yan lahara jɔdon cɛ. N'an bɔra yen an b'aw fo ni silamɛya foli ye n'o de ye Ala ka kisi bɛ ne ni aw kan. Ɛɛ alihamudulila yani an ka don kuma kɔnɔ an bɛ Moribabugu yan bi an b'an ka dugutigiw fo ka alimamuw fo ka an ka faamaw fo ka dɔnnibaga bɛɛ lajɛlen fo ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo président ni présidente fo tɔnden laban ani kanubaga bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ nana i sigi ka an lamɛn an b'aw bɛɛ fo ani an ka karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ fana kan an b'aw bɛɛ fo alihamdulilayi an tɛna kuma in janya an nana ka na an sen jɔ kɛnɛ kan ɛɛ nin ye kanu kɛnɛ ye nin ye wasa kɛnɛ ye nin ye barikada kɛnɛ ye nin bɛɛ bɛ segin jɔn ma an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o de ye Seyidi Serif Usumani Madani Hayidara ye amina k'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o d'an n'a ma a juguw fara an juguw kan Ala k'an juguw dɛsɛ Ala ka don da an juguw kunna min b'u ɲinɛ an kɔ an ka Mali yɛrɛ Ala k'a bɔ bolo la Ala ka bɛn ni basigi don a kɔnɔ ni kira bonya n'a barika ye sɔla ala rasul alhamdulillah nin kɛnɛ in ye bonya kɛnɛ ye kanu kɛnɛ don barikada kɛnɛ don kɛnɛ in sigira jɔn ye an ba ni dɔw ko a ma tɛnɛba funɛ nka anw b'a wele ko tɛnɛ ka d'a kan an ba don an fa balimamuso fana don a kɛra an tɛnɛmuso ye o kɔnɔna de la anw b'a fɔ a ma ko tɛnɛ bonya sira kan moribabugukaw ka aw fo mɔgɔ min hakili tora banbagatɔ la o hakili bɛ to ɲɛnama la ka kɛnɛ sigi banbagatɔw ye a bɛ ɲɛnamaw jala gɛlɛya ka u dɛmɛ u ka se ka u wasa don alabato la hali bi a ye kɛnɛ in sigi musoba min ye ni musoba in bɛ nin kɛnɛ in mérité tɛnɛ bɛ nin kɛnɛ in mérité kɛnɛ in ma sigi fosi kama fo hinɛ ɲini ka se a ma ani hakililajigi ne ni aw yɛrɛ ye ka d'a kan tɛnɛ min yɛrɛ ye tiɲɛ ye ale b'o dɔn ka ban ka d'a kan ale bɛ tiɲɛ so nka ne ni aw de bɛ yan sa an fana kan ka ala deli taacogo ɲuman na nka n'i y'a ye ala sɔnna nin kɛnɛ in ka sigi an ba in ye A y'a kɛ k'a ɲɛ, a m'a kɛ k'a tiɲɛ. A ye bi de ɲɛsigi, a ye bi ɲɛsigi, a ye bi ɲɛsigi ni mun ye? Baara ɲuman, Ala ɲɛsiranya, hinɛ ni makari. A ye bi ɲɛsigi ni o ye. N ye o de fɔ ɲɛnamaya la, n'i bangena ka ban, i ni fɛn o fɛn ka surun sa, o ye saya ye. Wa saya in yɛrɛ man jugu koyi, sacogo in de ka jugu. N'a y'i diya, san 100 balo, san 1000 balo, si caman sɔrɔ, mais a mana kɛ cogo o cogo, don dɔ i bɛ taa. O ye Ala ka layidu de ye. Shayiru dɔ y'o fɔ an ye ko mahama tɔla leilu fala budda min tulu il fajr, ko su mana janya cogo o cogo, a tɛ ɲɛ fo dugu de ka jɛ. O kɔrɔ, i mana sijan sɔrɔ, ee, diɲɛnatigɛ don, i mana kɔrɔ kabi, i bi dɛsɛ, diɲɛ bi nege bɔ i yɛrɛ la. I bɛ mun ɲini? Saya. Maa caman bɛ saya ɲini bi, u t'a sɔrɔ. Ni Ala sɔnna ka min ta kɛ lafiya la, Ala k'an ta ɲɛ. I mana fatu, mun bɛ to i kɔ? I ye mun kɛ? I ye mun fɔ? I ye mun labɛn ka bila i ɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ? An karamɔgɔ ye o de fɔ an ye. Dayɔrɔ in dɛ, a bɛ labɛn ɲɛnamaya in de kɔnɔ. I ma fɛn o fɛn kɛ, i tɛ se ka o sɔrɔ. Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ: naktub ma qaddamu wa asarahum, ko an bɛ fɛn sɛbɛn, a ye min kɛ ɲɛnamaya la, ɲuman sira kan, Alabato sira kan, Ala ɲini sira kan, Ala kota sira kan. I ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ in kɔnɔ yan, Ala b'a bɛɛ sɛbɛn. Wa o t'a bannen dɛ, i fatulen fɛnɛ, i ye nɔ min to diɲɛ kɔnɔ yan, Ala b'a sɛbɛn. I ye juguya minnu kɛ, i ye jigi minnu tigɛ, i ye janfa minnu kɛ, Ala b'a bɛɛ sɛbɛn i kunna kelen kelen. I damɛ kaburu kɔnɔ, nka diɲɛ don o don, i ka jurumu kɛtaw, a bɛ ka sɛbɛn, ka d'a kan e tun tɛ fosi la jurumu kɔ. Ni maa min fɛnɛ kɛra ɲuman kelen ye, a bɛ ten, i bɛ kaburu kɔnɔ, nka o ɲuman in dɛ, o bɛ ka sɛbɛn e kunna, o tɛ jɔ tuguni. E m'a ye, Ala kira y'o fɔ an ye ko ni an fatura ka ban, alayhi salam, ko fɛn bɛɛ bi jɔ fo fɛn saba. A dɔ ye mun ye? Den ɲuman i ye min to i kɔ yan, n'a bi Ala wele i ye. Nka musokɔrɔba, cɛkɔrɔba, kabi e yɛrɛ ma taa, e yɛrɛ y'a dɔn ko kɔ t'i kɔ, ka d'a kan i ye denw lamɔ cogo di? Ka denmisɛnninw to u yɛrɛ ma, yɛrɛmabila la, bɔ ɛri t'u la, don ɛri t'u la. Den ka di bɛɛ ye, mais n'i ma den mara, n'i ma den ɲɛji bɔ, den b'i ɲɛji bɔ. Anw ba in ye ladegekɛyɔrɔ ɲuman ye bɛɛ ye. Tɛnɛ y'a denw lamɔ ka kɛ walidenw fɛ. Tɛnɛ ye denw de lamɔ. Aw k'aw den ka gɛrɛ a dɔ la k'u ɲininka bani, k'a fɔ k'a y'u labɔ ni juguya ye walima ka na gɛlɛya dɔn. Ayi, a y'u lamɔ ni hinɛ ni makari, ka jogo ɲuman don u la. Mun kosɔn? Ko don dan tɛ o don ye. I bɛ denmisɛnnin lamɔ de ko don dan tɛ o don ye. N'i tɛ yen don min na, a fɛnɛ ka se ka jɔ. Mais n'i y'i ta den ɲɛkun fɛ, k'i ta den diyaɲɛ fɛ, walahi, don dɔ a bɛ kɛ i yɛrɛ bolo problème ye. N'an sigira yan, an kan ka ɲɔgɔn hakili lajigin Tɛnɛ jogobaw la. Tɛnɛ jogoba dɔ tun ye jumɛn ye? A dusukun kun ka ɲi kojugu. Tɛnɛ kun bɛ hinɛ, Tɛnɛ kun bɛ makari. Tɛnɛ hinɛna denw na ka hinɛ walidenw na. Aw ka ɲininkali kɛ bani, kalanden minnu tile bɛnna ni anw ba in tile ye, aw ɲininka k'u kun bɛ cogo di du kɔnɔ. U ni den, u ni u wolodenw tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. An bɛ tɛnɛ fo, an b'an ba bɛɛ fo. Nka bamananw ka kuma don, kami b'a ɲɛ kami tɔn de lajɛ. N'i y'a ye an ba tɔw fana sera ka jɔ bi, ka d'a kan u ye leçon ɲuman de sɔrɔ an ba in fɛ yan'a ka fatu. Hadamaden, f'i k'i dusukun ɲɛ waliden kɔrɔ. N'i y'i dusukun ɲɛ ka ɲuman miiri ni walidenw ye, ni bɛɛ m'a sɔrɔ, Ala bɛ e taw kɔni kɔlɔsi i kɔfɛ yan. N y'o de fɔ, hadamaden, f'an ka ŋaniya in dilan ka ŋaniya in ɲɛ de. Ala kira ye o de fɔ an ye ko Ala tɛ filɛli kɛ ka na an dan farikolo ma, a tɛ filɛli kɛ ka na an dancogo ma. Ala mago bɛ mun na? Hadamaden dusukun ani ka baara kɛta. Ka d'a kan ni dusukun ɲɛna, farikolo b'a manifester hali n'a man d'a ye. Wa ni dusukun fana tiɲɛna, farikolo bɛ kɛ jugumankɛla ye hali ni a man d'a ye. Jɔn, f'i ka ɲuman miiri ni walidenw ye. Nka e ɲɔgɔn ŋaniya jugu tɛ yen. E ko i denw dɔrɔn de. Ne ye o de fɔ, Ala de bɛ du ta den dɔn. Ni Ala ko k'i sinamuso den de bɛ du ta, a to a k'a ta. N'i m'a to a k'a ta, n'i wulila dabali jugu la ko f'i k'a sigi a sentɛgɛ kɔnɔ, n balimamuso, n y'o de fɔ, i b'i wuli k'i jɔ ka sugu taa minɛn ta walima ka baarakɛ minɛn ta wagati la e man k'a ta wagati min na. Den ye bɛɛ de den ye. Ni Ala y'aw jɛ cɛ la ka ban, Ala ye aw kɛ balima de ye. Nka ko in ma faamu, nka a caman da bi cɛw fana na, a caman da bi cɛw la. N y'o de fɔ, ka muso caman furu k'a kɛ ɲɔgɔn kan, ni ni min bɛ ɲɔgɔn kan wagati min na, a yira o la e b'o de fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Nka k'o fɛ yira dukɛnɛ camancɛ la, hali muso dɔ in denw b'a dɔn ko ba bɛ nin de fɛ ka tɛmɛ anw ba kan. Ne fa, i bɛ ka dingɛ de sen ka bila i yɛrɛ ɲɛ, parce que i bɛ fɛn o fɛn kɛ o ba la, hali ni a se t'a ye k'a f'i ye, a bil'i kun na, a bɛ k'i jate minɛ dɛ. Wa a dɔn, a bɛɛ bɛ kɛ kuru ye i den dusukun na i ma. Su ni tile, e b'i den ba kan k'a gosi den yɛrɛ ɲɛna, i b'a ba kan k'a buruja den yɛrɛ ɲɛna. N'i y'a mɛn den ɲuman, ba ɲuman, wa fa ɲuman de fana don. Ko cɛba o cɛba, ko musoba dɔ de bɛ yen, o tɛ wa? Musoba o musoba, cɛba dɔ de fana bɛ yen. Den ye bɔgɔ de ye, i b'a lamɔ cogo min na, a bɛ to ten de. Den min lamɔna bugɔli la, nɛnini na, ka na gɛlɛya la, o den bɛ se ka kɔrɔbaya cogo di ka muso furu k'o bɛ hinɛ a musow la? Den min lamɔna ka na gɛlɛya la, n ko science y'o développer an ye ko den o den bɛ yen, n'i y'a lamɔ ka na gɛlɛya la, i bɛ ka na gɛlɛya kɛ a ba la a ɲɛna, ko n'a den kɔrɔbayara, a fɛnɛ bɛ kɛ ka na gɛlɛya ye. Fo faw ka nin yɔrɔ in faamu. Ni ni nɛn bɛ kɛlɛ quoi, mais ni aw bɛ kɛlɛ la, a y'aw jija a y'a dogo denw na. Muso mɔdentigi, o bugɔli kan ka jɔ ten sa. A y'a lajɛ a ye ɲɔgɔn faamu, o de bɛ du ja, o de bɛ sigi ja. Anw ba in kɛra muso ye, muso min n'a jɔra, bilahi, a jɔra ka anw fa dɛmɛ depuis don min na a kun ka gɛlɛn fo ka sumaya. Alihamdulila, an ka laselikɛla filanan, n'o de ye Ustazi Alifa Jalo ye, ale ye walawalali min kɛ, an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Bi ye donba ye, don min n'a bɛ ɲɛnamaw sɔmi. Ne hakili la, su in na sigi a wasara ka ban. Ni wajuli kɔni tɔ ye sirifi labato de ye, komi an ka sedatu bɛ kɔfɛ ka na. N'o tun tɛ, Ala b'a dɔn, ne tun tɛ wajuli kɛ su in na tun. Ni sigi kun kɔni ye wajuli ye, o kɛra. Ala ɲinina kɔni, o y'a ta sɔrɔ a la ka ban. O la, an b'an ka dugutigiw fo hali bi, an ka sirifuw ka foli kɔfɛ, k'an ka imamuw fo, dɔnnimaa fɛn fɛn bɛ yan, k'a bɛɛ fo. Maa maa se i yɛrɛ se yan, an b'aw fo k'aw barikada. An yɛrɛ ka karamɔgɔ caman de filɛ tabali la. An ka dunanba dɔ b'an bolo yan, n'o ye Alifaruk ka bɔ Côte d'Ivoire. Alihamudulila, ale b'an fɛ yan. Ale bɔra Laginɛ fan fɛ, a tɛmɛtɔ don, a ye waati k'an fɛ yan. Ala ye su in na yira ale fana n'an fɛ yan, o ye bonyaba ye. An karamɔgɔ ani an balimakɛ Sɛki Mutari Konate, Kumare n'a ye an b'a fɔ Jalo, a tɛ fɛn tiɲɛ, a b'an fɛ yan nɔ. N'i ye kuranɛ kɔni numu da dɔrɔn, a karamɔgɔ ye fila ye, o de sigilen filɛ an kɛrɛfɛ nin ye. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Karamɔgɔ Tayiru, a folilen don. Dunbiya, a bɛɛ karamɔgɔ o karamɔgɔ bɛ yan, an b'a bɛɛ fo. Ne bilalen ka wajuli kɛ su in na, karamɔgɔntanya tɛ, kanu de don. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Jamiya Ansɔri Dini min yɛrɛ ye nin fɛnba labɛn, Alahu akibaru, n bɛ to ka nin de fɔ kuma bɛɛ. Ko Lukumani ko n'i bɛ jɛ kɛ, k'a kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw fɛ. Ni Ala ka hɛrɛ bɛ na, i bɛ dɔ sɔrɔ a la. Nka n'i y'i sogo mɔgɔ lankolonw na, a ka hakɛ to, ni tɔɔrɔ min bɛ na, i bɛ dɔ sɔrɔ o la dɛ. Gabakɔrɔ droit, Jumɛ Karaso, i n'i ka jama, an b'aw fo k'aw barikada. Ko a ni ce ani hɔrɔnya. A fɔ ne ma ko jɛ, muminu ka jɛ bɛ laban fo arijinɛ de kɔnɔ. Nin kɛnɛ ninnu de b'a seereya. N'i y'an ka su in na kɛnɛ sigi kun lajɛ, walahi, i b'a dɔn k'a fɔ ko muminu ka jɛ, jɛ bɛɛ ye nkalon fo muminu ka jɛ. Gabakɔrɔkaw, aw ka nin kɛnɛ sigi ko a bɛna barikada kɛ ani dusukun ɲumanya kɛ ka se an basa ɲuman ma, olu minnu y'an ka sababu ɲuman ye k'an ni Ala surunya. A ye fɛnba kɛ su in na. Nin n'a ɲɔgɔnnaw de kama Ala ka barika bɛ jigin dugukolo kan. Ibrahim bun Adaham y'o de fɔ dɛ. Maa maa ɲinɛ n'i ka taabaa kɔ, jamakulu o jamakulu ɲinɛna ka taabaw kɔ, a y'a labɛn, a bɛ hɛrɛ caman ɲini Ala fɛ, o tɛ sɔrɔ dɛ. Nin n'a ɲɔgɔnna siw, Ala mana dusukun ɲumanw ye ta ka sin taabaga ma, a bɛ Ala ka barika jigin dugukolo kan. O la, an ka président bɛɛ bɛ yan, Iya Tarawele bɛ yan, Danbele bɛ yan, an b'u fo k'u barika da. A silamɛw, su in na, ne hakili la wajuli kɛra. Ala b'a seereya, walanda min b'an bolo, an balimamuso de nan'o fɔ, a n'an ka Sarifatu, n'o ye Nafisa Hayidara ye. An bɛ dugawu kɛ sirifimuso, i sara bɛ Ala bolo. Walahi, Ala ɲinina bɛɛ bolo, su in na a ye dakuruya fila min fɔ, Ala ɲinina bɛɛ b'i ka tata ta nin kɔnɔ. A ye wajuli daminɛ fɔ, ka cɛmancɛ fɔ, ka laban fɔ. N'i y'an ye kuma na dɔrɔn, an bɛ k'ale ka kumakan de labato, komi a ko a balimamuso bɛ nalen, an b'o kɔnɔ, n'o ye Seyida makɔrɔba ye. O kama, kow ka to a tigiw bolo, kow ka to a tigiw bolo. An karamɔgɔ Seyida ye wajuli min kɛ sisan sisan sisan, wajuli ma janya, nka a nafa tɛ se ka fɔ ka s'a dan na. A bɔra yirisun min na, yirisun in a ju ka ɲi kojugu. Diinɛ ye olu de ka dukɔnɔfɛn ye. Serifu Usumani Marani Hayidara den don, sɔn tɛ ban den ka ŋunuma. An bɛ dugawu k'a ye. Maître Mohamed, i ni baara ɲɔgɔn tɔw, Kasimu, a bɛɛ folen don. Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye. An ka faama minnu bɛ yan, an b'u fo k'u barikada, k'u ni ce, u ni baraji, u ka kɔnɔnajɛya la an'u ka kɔlɔsiko ɲuman na. Ala k'u yɛrɛ kɔlɔsi ka jamana in kɔlɔsi. A silamɛw, sani Seyida nali cɛ, Ala kira ye, Ala ye kumakan dama fɔ Ala kira ɲɛna. Ne bɛ fɛ ka dɔ fɔ o la. Ne k'i y'o walanda in labɛn ka d'a kan, walanda in a bɛ tali kɛ an ka su in na sigi kun na, n'o ye tɛnɛnba funɛ ye kɔni. Walahi, Nafi tɛmɛna sira min fɛ, a kɛra komi an kumana de ye, mais a ko ko mɔgɔw ka tɛnɛn ka kalandenw ɲininka, walima a ye minnu ladon, ko mɔgɔw k'u ɲininka, k'u bɛ dɔ fɔ. Ne yɛrɛ Alifa Jalo b'o la. Cɛ minnu lamɔna tɛnɛn bolo, ne b'a la. Anw ma histoire mɛn dɛ, an ye musokɔrɔba in ye, an y'a dɔn, an ye ɲɛnamayaw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tiɲɛ don, Nafi kumana, o y'a yɛrɛ woloden bange sira kan, nka anw yɛrɛ y'a den ye. Mɔgɔ t'i den bɛɛ bange. A ye fɛn o fɛn fɔ, walahi, an b'a bɛɛ seereya. Ni nin kɛnɛ sigira tɛnɛn ye, Tɛnɛ b'a mérité tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Karim, mɔgɔ tɛ laya janya n'a bonya n'a surunya n'a jɛya n'a finya fɛ, mɔgɔ bɛ laya wale de fɛ. Ni musokɔrɔba in ɲana ni nin kɛnɛw n'a ɲɔgɔnnaw sigira, n baden, fɛn min kan ka jigin i kɔnɔ ko ne yɛrɛ b'a kɛ cogo di? Maa ɲuman tanukan ka di, nka a ladege man di dɛ. K'a sɔrɔ a ladegeli de bɛ jɔn kisi, o b'i gɛrɛ a la. Ami, o la an bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba in, Ala ka nɛɛma jidi a kan. Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abi Abudulayi Sɔdiki de bɛ nin kuma in lakali. N baden, su in na, n bɛ fɛ an ka nin walanda lamɛn. Ala ka kuma o kuma, a bɛ taa bi dɔ de kan, ani dɔ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. O ɲuman fara juguman kan, a bɛ taa bɛn dɔ ma. N'i ko i bɛ jogo jugu fɔ, o bɛ bɛn dɔ ma. N'i ye jogo ɲuman fana fɔ, i b'a fɔ o dafalen bɛ mɔgɔ dɔ fana na. O tuma an bɛ waju ni ɲɔgɔn ye de. Don dɔ, Ala kumana kira fɛ hadisi kudusi la, a ye dakurunya damadɔ fɔ a ɲɛna min bɛ boli jogobaw kan. N'i y'o ye mɔgɔ o mɔgɔ la, k'i ka dɔn k'o ye jogobatigi ye, a bɛ balo hɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ, wa alijinɛ y'a ta ye. A tilala k'a fara a kan dɛ, ko nin jogoba ninnu, ko an k'an yɛrɛ examen a la. An bɛna fɛn min fɔ sisan, jogoba 10 min fɔ sisan, ko an k'an yɛrɛ examen a la, yanni an k'an yɛrɛ jarabi a kɔnɔ, yala min bɛ ka fɔ, a b'i la wa? Ko n'a b'i la, k'i ka dɔ fara a kan, ko n'a t'i la, k'i k'a ɲini ka don i la. A bɛ faamu, a b'o ɲɛfɛla in to yen, a ye télé baara de la. Jogo 10, n y'a kanu k'an da don a la yanni an ka seyida ka se yan. A jogo 10 in, n'a yera mɔgɔ o mɔgɔ la ko i ka ɲɛnamaya bonya don, karama don, o fɔlɔ ye mun ye? Aliyakin, danganiya. Danganiya kan ka ye adamaden la. Danganiya ti maa o maa la, i ni Ala ti ɲɔgɔn sɔrɔ. An ba sanuma ye, n'o ye Bafunɛ ye, Tɛnɛ Bafunɛ, yakinu tun b'a la. O de y'a sabati Serifu Usumani Madani Hayidara kɔ. Walahi, Nafi y'a fɔ sisan sisan, yakinu tun bɛ nin musokɔrɔba in na, ka d'a kan don dɔ tɛmɛna, Serifu Usumani Madani Hayidara tɔgɔ fɔli, k'a fɔ k'i b'a dɔn, tuma dɔ la i tun b'i yɛrɛ ɲini o kɔnɔ. K'a fɔ k'i b'a dɔn, a muso ko tɛ fɔlɔ, a den ko tɛ, a ka kalanden ko tɛ, k'a fɔ dɔrɔn ne bɛ Hayidara yɛrɛ dɔn jamana in kɔnɔ, don dɔ tɛmɛna, o tun ye problème de ye. O waati, mɔgɔ min hali i balima bɛ sɔn i la, o man ca. Hayidara ko histoire man jan koyi. A kɛra an ɲɛna sisan sisan, ko minnu passé passera, Ala sɔnna k'a caman k'an ɲɛna. Mais o gɛlɛya n'a ta bɛɛ, danganiya tun bɛ Bafunɛ na ko nin cɛ in nana ni fɛn min ye, n'o ye Serifu Usumani Madani Hayidara ye, jogo dilan ni silamɛya ɲɛfɔko ɲuman, o danganiya tun bɛ Bafunɛ na. O kama a sabatira a cɛ nɔfɛ, a mana kɛ ɲɛ o ɲɛ ma, ale yɛrɛ di. Ni danganiya tun tɛ yen k'a fɔ ko a y'a dɔn ko nin cɛ in ye Ala jɔn ye, a tun bɛ sɔn k'a b'a yɛrɛ ɲini gɛlɛya don o la. Yakinu tun bɛ Bafunɛ na, o de kama a sabatira gɛlɛman waati. O de kama a kɛra karamɔgɔ fɛ, ka kɛ karamɔgɔ ka kalandenw fɛ, ka kɛ karamɔgɔ kanubaw fɛ, k'a kɔnɔ jɛya u ye. N'a ye kɛnɛ sigi ni musokɔrɔba sanuma in ye, a b'a mérité. Danganiya ti bɛɛ la dɛ. Mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ, a bɛ fɛn dɔ fɔ a da la i ɲɛna, a b'i kanu yira da la, n b'i fɛ, n bɛ sa i nɔfɛ, nka ni gɛlɛya nana don o don, i ta y'i kɛrɛfɛ. Don dɔ tɛmɛna jamana in kɔnɔ, Serifu Usumani Madani Hayidara, n'i y'a ka duden ye, n'i tɛ mɔgɔ sabatilen ye, a bɛ jigin i kɔrɔ, i ka boli. Mɔgɔw sɔrɔla kabila yɛrɛ kɔnɔ minnu ko k'a ka jamana bila. A ko sibiri tɛ, a k'a bɛ datugu an da la, k'a tɛ taa yɔrɔ si. Bon, o furumuso ye mɔgɔ minnu ye, k'olu sabatilen to a nɔfɛ ni yakinu t'u la, a ma nɔgɔ. O tuma na yakinu tun bɛ musokɔrɔba in na. Ala kira ko danganiya ti danfɛn o danfɛn la, i ka bato bɛ kɛ zéro ye. Hali n'i bɛ ka Ala bato, ni danganiya yɛrɛ t'i la k'a fɔ i bɛ ka Ala min bato k'a ka kan ni bato ye, Ala de ye sara masa ye, n'i bɛ k'a kɛ ten dɔrɔn, mɔgɔw bɛ k'a kɛ, i bɔnɛnen don. O kama ni fɛn nana don min na min b'i degun, i b'i yɛrɛ ɲini, parce que danganiya t'i la fɛn na. O Adamaden ma danganiya fɛn o fɛn na, i tɛ sabati a kan. O ma, ala kira ko ko ala ko ale ma ko yakinu mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ la, i ka baara o baara la, n'i sabatira o kan, i ka diɲɛ bɛ ɲɛ, i ka lahara bɛ ɲɛ. Karimu, mɔgɔ mana sabati fɛn o fɛn kan, ko i y'a dɔn nin ye tiɲɛ ye, i sabatira a kan, ala b'a laban i ɲɛna bonya na. N'a ma laban i ɲɛna bonya na, i bɛ sa i ka bonya kɔnɔ a kɔnɔ. O y'a fɔlɔ ye. A filanan, walqanaatu, kari jabbar Tɛnɛba Funɛ kun karilen don, walahi a kun karilen don. Nafi y'o fɔ sisan. O an karamɔgɔ Karimu, anw bɛ si misiri in kɔnɔ yen. A y'an dɔnbaga bɛ k'a fɔ dɛ, kabi an ma balikuya n'an o don ni wajuli bɛ yen, kuma dɔw bɛ yen, a kan ka fɔ don dɔw la. O don ni wajuli bɛ yen, depuis lazara o du, an b'a fɔ ko o du, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ ka yɔrɔ la misiri la yen kɔni. O don bɔ banamini juru min bɛ siri ka n'an ye bɔ turuturu, juru min bɛ siri k'a munumunu, ani dɛbɛn koli ani batiri, an b'olu de fara fara ɲɔgɔn kan, an b'a tila tila ɲɔgɔn cɛ. N'a sɔrɔ wajuli bɛ Korofina, an bɛ taa yen nɔ. Lazara b'a sɔrɔ an bɛ karamɔgɔ fɛ, an bɛ tila tila. O y'a sɔrɔ kabako don, o ni bi tɛ kelen ye. Ayi, o y'a sɔrɔ an ma kɛ an ni bɛɛ ye fɔlɔ, an ye jamakulu kelen de ye. N'a fɔra wajuli bɛ yen sisan, Mandekura wajuli bɛ, Kalaban wajuli bɛ, Sangarebugu wajuli bɛ, Koɲumani, a tun bɛ jate minɛ sisan nɔ. Karimasina Isu, e n'i ka mɔgɔw ka taa an fɛ. Karimu, e n'i ka mɔgɔw ka taa an fɛ. Bɔ bɛ tila tila ni ɲɔgɔn cɛ. O don micro tɛ komitew bolo, micro min b'an fɛ yen karamɔgɔ fɛ, karamɔgɔ yɛrɛ ye min san, n'o b'an bolo yan, n'an b'o tila tila ni ɲɔgɔn cɛ, an bɛ taa wajulikɛyɔrɔ la. N'an taara wajulikɛyɔrɔ la, yɔrɔ minnu ka jan, Mandekuraw, Daravelaw, ka taa Bolibana yɔrɔw la ani Jikɔrɔniw, ni wajuli kun banna kuma dɔw la, an natɔ so, mobili tɛ sɔrɔ. An bɛ dɛbɛnw tila tila an kun ka taama ka bɔ an sen na yen. An bɛ don karamɔgɔ ka so kuma dɔ la 4 heures du matin, 5 heures, 3 heures du matin. Mais walahi, nin musokɔrɔba in, n'o ye Tɛnɛnba Funɛ ye, kuma dɔw la a bɛna ka se Bankɔni na don dɔw, kuma bɛ komi a k'a nugu tigɛ. Musokɔrɔba in b'a fɔ ko denmisɛnw taara wajulikɛyɔrɔ la, a bɛ minɛn dɔ bɔ k'a bila. N'an yɛrɛ tun b'an ka dumuniminɛn sigiyɔrɔnin dɔn, n'an kun nana dɔrɔn, an bɛ tile yen de, o y'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ ɲini k'an fa. Nafi ye min fɔ an ka musokɔrɔba la, a b'a la, a kariyara ni karamɔgɔ ye mini min bɛ yen, a kariyara n'o ye fana. A m'o da dukɔnɔmɔgɔw dama ma dɛ, kalanden minnu b'a ka karamɔgɔ kɔ, a y'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn min bɛ karamɔgɔ bolo, a kunna n'o ye, a ma bɔ ka diɲɛ ɲini k'a fɔ nin degun de b'anw kan bi. A ye kɛnɛ sigi hɔrɔnmuso dɔ de ye su in na min b'a mérite. Karimu, o don ye don gɛlɛnba ye. Ni dugu jɛra kuma dɔ, dugu mana jɛ dɔrɔn, an bɛ cari, bɛɛ bɛ t'i ka baarayɔrɔ la, parce que karamɔgɔ y'o de yira an na. Ni min bɛ kalan na, i bɛ taa kalanyɔrɔ la. Ni min bɛ baara, i bɛ t'i ka baarayɔrɔ la. Kuma dɔw la, n'aw ye tilenna yen nɔ, aw ka dumuni, Tɛnɛ b'a dilan k'a kɔrɔkɔrɔ k'a di aw ma. An b'an sigi misiri da la k'an ka dumuni kɛ yen nɔ. Tɛnɛ ma adamaden dɔ ye fiyewu ko nin ye mɔgɔ ye ko a besoin don, ko kɔngɔ de b'a la. Hali n'o kɛra basijalan de ye du kɔnɔ, a b'o ta ka d'i ma. Tɛnɛ yɛrɛ tun ye kuma dɔ la k'a fɔ ko ee, k'a bɛ cogo di, k'aw ma dumuni kɛ yan, a ye na hɔn na, a ye nin minɛ a k'a dun. C'est à dire, ala ka mɔgɔ dilannenw bɛ diɲɛ kɔnɔ, nin musokɔrɔba in tun b'a la. Kari tun bɛ Tɛnɛ na. O kama Serifu Usumani Madani Hayidara ye min sɔrɔ, a jɛra n'o ye an karamɔgɔ nɔfɛ k'o minɛ n'a tigɛ fila ye, a ma bɔ ka diɲɛ yaala. Ni kɛnɛ sigira nin ye, walahi a b'a mérite. O de kama an karamɔgɔ b'a fɔ kuma bɛɛ, karamɔgɔ ka kuma tɛ dɛ, ala ka kuma don, kira ka kuma don, ni jogo ni danbe bɔra diɲɛ ko o ko la, o banna. Ni jogobaya tɛ, nin ko ninnu tɛ se ka kɛ. Ɔ, ala kira ko ko kari ti mɔgɔ o mɔgɔ la, i bɛ sa jɔnya la. A kun kariyalen don, min b'a bolo, a jɛ bɛ n'o ye. N balimakɛ, kari dɛ. Ami, n'i ma kari, i bɛ sa jɔnya la. N'i ma kari, ala ye fila min d'i ma, a fila, i tɛ kun i bɛ wali tan daraki. N'i ma kari, muso min b'i bolo, i tɛ kun ni muso kelen, fila, saba, naani, i tɛ kun ne ye, i bɛ taa wali tan nɔfɛ. N'i ma kari, ala ye jɔyɔrɔ min d'i ma, i bɛ jɔ jɔyɔrɔ la, i b'a fɔ k'i ye dɔ wɛrɛ ɲini, i bɛ dabalijugu kɛ k'i ɲɔgɔnna mɔgɔ sa ka bɔ yen pour que k'i sigi yen. Maa o maa ma kari, hali ni miliyari b'i kun, i bɛ sa jɔnya la. Karibaliya ye jɔnya juru dɔ de ye, c'est à dire hadamaden tɛ se ka se a seyɔrɔ la ni mɔgɔ ma kari. A ma ɲi dɛ. O kama an karamɔgɔ karila, a bɛ to k'o de fɔ kuma caman ko ale bolo ma diya Ala ka danfɛn ye. Mɔgɔw bɛ ka ko in kɛ dɔ wɛrɛ ye. Nin kuma in fɔli de kan ka muminu wasa. A b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ja ni mɔgɔ min ye Ala minɛ, i ni Ala bɛ ɲɔgɔn ye. A silamɛw, ni kana ti mɔgɔ mɔgɔ la, n'o ye kari ye, n'o ti dafɛ o dafɛ la, i ka diinɛ bɛ tila i bolo, i ka diinɛ bɛ tiɲɛ i bolo, parce que i na don fɛn da fɛ min i man ka don min da fɛ. Ni musokɔrɔba in karila, a kunna ni Serifu Usumani Madani Hayidara ka sɔrɔ ye k'a ladon, k'a janto a ka kalandenw. Nin yɔrɔ in de la an ka seyida ye kɛnɛ sɔrɔ, n'o ye seyida Mamakɔrɔba Hayidara ye. A ye kɛnɛ lanɔrɔya n'a ka kumakan sanumanw ye. Min sɔrɔla o la, an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Wasalatu wasalamu ala seyyidina Muhammad wa ala alihi beyti tahirin wa sahabatihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. Astayilu zikirika ila rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada k'Ala waleɲuman dɔn, Ala min sɔnna ka nin kɛnɛ in sigili latigɛ ne ni aw ma su in na. An bɛ o Ala in fo ka sɔli kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan, n'o ye Muhamadul Mustafa ye, k'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma ni kisi jidi a n'a sodenw kan, a n'a ka sahaba ɲumanw bɛɛ kɔfɛ. An ye aw fo ni silamɛya ka foli ye, ka aw fo ni kelenya ka foli ye, n'o de ye Ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen. Alhamdulillah, an bɛ kɛnɛ nabaa bɛɛ fo, ka dugutigiw fo, ka alimamiw fo, ka an ka finitigilakaw fo, k'an ka kɛnɛ invitéw bɛɛ fo kɛnɛ kɔnɔ. Kumajan foyi tɛ anw bolo bilen. N kɔrɔmuso bɔra yan, n'o ye Seyida Nafiya Hayidara. Ale nana, a ye caman fɔ a ka musokɔrɔba kan. Ale b'a ka musokɔrɔba dɔn ka tɛmɛ ne kan. An nana de ka na an sen jɔ kɛnɛ in kɔnɔ ka se ka dɔ sɔrɔ kɛnɛ in yɛrɛ baraji la, sabula kɛnɛ ni a sigira mɔgɔ kama kama bi mɔgɔ min ni Ala cɛ a caman, ni i nana o kɛnɛ kɔnɔ, Ala bɛ sɔn ka yafa i ma o tigi kama. Wa n dan b'a la fana, Ala bɛ sɔn ka yafa an ma musokɔrɔba ɲuman in kama. Musokɔrɔba in, a sɔnna, a sabalila, a muɲuna, a ye gɛlɛyaw kun, a ye degun kun, a y'a cɛ sutura fo ka s'a ka saya ma. O la, ni nin kɛnɛ ninnu sigira, a kan ka kɛ anw de bolo wajuli kɛ yɔrɔ ye. A jogoba minnu fɔra, c'est pas parce que k'a fɔ ko a fɔra ko kuma de ka di an da ye, non. Jogo minnu fɔra a la, a fɔkun ye de silamɛmuso minnu bɛ kɛnɛ kan, a k'a ta ka taa baara kɛ n'a ye. Nin kɛnɛ ninnu sigikun y'o de ye. Sinon tɛnɛ, o y'a ta kɛ, o banna, a banna dɛ. Ale y'a ta kɛ, o banna. Nka mais an ka miirima ye, a ye min kɛ depuis kunun, depuis anw dɔw ma bange fo ka na se bi ma, a fatura, a mɛnna, mais o n'a ta bɛɛ, a ka kɛlenw de bɛ ka lakali. O kan ka ne ni aw tasi fɛnnin dɔ la k'a fɔ ko an k'an jija, an k'a kɛ k'a ɲɛ, parce que ni an yɛrɛ tɛ yan don min na, a bɛ fɔ. Ayiwa, n'an ye ɲuman kɛ, o min ni o bɛ kɛ ka an tanu an kɔfɛ, an b'o nɛɛma n'o lafiya de sɔrɔ an kaburu kɔnɔ. Nka mais n'i ye juguman yɛrɛ kɛ, o min fana bɛ fɔ i kɔfɛ, i b'o ɲangata de sɔrɔ i kaburu kɔnɔ. O la an k'an cɛsiri. Ɲɛnamaya in bɛ mɔgɔ nɛgɛn dɛ. Maa si to yɔrɔ tɛ. Setigiya t'i bali saya la, tɔgɔtigiya t'i bali saya la, kafaleya t'i bala la, fariya t'i bala la. Olu caman bɛ kaburu kɔnɔ Ala bolo, i ti minnu sɔrɔ u sɔɔni na. Nka mais ka sabali, ka muɲu, ka siran Ala ɲɛ, a ko mun k'o kɛ, a ti mun fɛ k'o to yen. N'i bɛ nafa sɔrɔ fɛn na, i bɛ nafa sɔrɔ o de la diɲɛ in na yan n'i kaburu kɔnɔ. O la an k'an cɛsiri. Musokɔrɔba in, dan tɛ ale la. O kɛnɛ in ma sigi a ye ten, ayi. Ala ti sɔn nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnnaw ka sigi mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu ma Ala ko kɛ jamais. Ala ti sɔn. Nka mais musokɔrɔba in y'a kɛ de, a y'a kɛ de. A ka fɔnisereya, dan tɛ o la. Muso, an ka hakili to ninnu na dɛ. A ka fɔnisereya n'a ka hinɛ, dan t'a la. Musokɔrɔba in y'a ci bɛɛ bɛn kalandenw de ma, a ka sotigikɛ ka dunanw a n'a ka kalandenw. Ne hakili b'a la, don dɔw 23h00, hali sini o de la, ni an b'an denw mara, an k'u mara. N'an t'u mara, a nimisa ye anw yɛrɛ musow ta ye. A fɔlɔ nimisa, a nimisa fɔlɔ bɛ segin anw musow de ma. N'an b'an denw mara, an k'u mara dɛ. An k'u bila baara la, ka u kɛ ka baara ɲɛdɔn, surtout den musomanw. O bɛ taa du dɔ de kɔnɔ. Ni denmuso furula ka na siga, a bɛ ka taa e de yira e, e min y'a ba ye. I bɛ cogo min na dɛ, a bɛ ka taa o de yira a furuyɔrɔ la. Bon la, a ka kan muso ɲuman bɛɛ ma, mara ɲuman, lamɔ ɲuman, a don i den na. A bugɔ. N'i ko nin kɛ, n'a ma kɛ, a bugɔ. N'a y'a ɲɛ kumu, a fɔ hali n'i bɛ sa, i bɛ nin kɛ. N'a taara a cɛla la, n'a baara nana don min na, a b'a fɔ: ee, ja ne ba tun bɛ ne yɛrɛ de ye. Ah oui, o don de a b'a dɔn ko i tun bɛ ale de ye. Nka mais n'i y'i ta ja fɛ, den diya fɛ, k'i ban k'a corriger, k'i ban k'a dege baaraw la, n'a taara, n'a dɛsɛra don min na, nimisa y'i ta ye dɛ. N mamuso ko ten o, Basitan Tarawele, Ala ka hinɛ a la. A ko ko n'i y'i den kɛ baba kumandan ye, k'a bɛ nisɔngɔ fɔlɔ ka n'i yɛrɛ la. A ko den ka di, mais k'i t'a to a ka halaki. Musokɔrɔba in tun bɛ an lawuli 23h00. A b'a fɔ: aw bɛ sunɔgɔ de la, a ye wuli. An bɛ se ka kilo 30 daga sigi dumuni na, macaroni ou bien zamɛ, o su heure, k'a tobi k'a mɔ k'a ɲɛ ka k'a sago ye, k'a bɔ k'a kɛ. I b'i yɛrɛ ɲininka tɛnɛ ko an ka nin tobi, a b'a kɛ mun de ye o heure la? A b'a bɔ k'a kɛ minɛnw kɔnɔ. A b'a fɔ de ko a ye taa Mali. A tun bɛ Buwa wele ko Mwalimu. A b'a fɔ ko Malimu ka kalandenw, a ye t'u lakunu, a ye taa kalandenw, a ye taa denmisɛnnin ninnu lakunu, kɔngɔ b'u la. A ye taa garde minnu sigi sigilen don yɔrɔw la, vigile, a ye taa ka taa dɔ di gardiw ma, bɛɛ ka dumuni kɛ. Walahi, i bɛ taa dumuni d'a dɔw ma, tu sais, i yɛrɛ dabali b'i ban quoi. Depuis i b'a sigi, u b'u tɛgɛ ko k'a dun. I bɛ segin ka na, i ti miniti damani bɔ, i bɛn'a sɔrɔ u y'a sanni de ka minɛn cɛ pas, a bɛna fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye. Mais hali sini, n'i ye ne lawuli 2 heures du matin, n bɛ wuli ka to fasa k'a d'i ma. Mais mun y'a kɛ? A wagati a b'i lakunu wagati min na, a man di koyi, a man di i ye, mais a bɛ e yɛrɛ de ye. A b'i bila, a bɛ den bilasira ni fɛnba damani ye. A fɔlɔ ye min ye, a bɛ dege baara la. A filanan, a bɛ dege ɲumanya la. A b'a fɔ: ja ni kɔngɔ ye mɔgɔw minɛ, ne kan ka dumuni d'u ma. O o de la, ne b'a fɔ kuma caman, kumakan, mɔgɔ ka kuma ka mɔgɔ ladi, koba don dɛ. Nka mais n'i jogo ye mɔgɔ mɔgɔ ladi, a ti fili. N'i jogo ye mɔgɔ mɔgɔ ladi, o ti fili dɛ. An bɛ kuma ka mɔgɔw bɔ fili la, surtout i n'i den cɛ. Nka mais i den ka i yɛrɛ comportement ye kuma dɔw la, o ka bon a bolo, o b'a bilasira ka tɛmɛ e bɛ min fɔ i da la a ye kan. Musokɔrɔba in y'a kɛ ten. Finiw b'o cogoya la, i ka fini kuraw bɛ na ka bɔ kalayɔrɔ la, a b'a bɛɛ ni. Tuma dɔ la, i yɛrɛ jɛɲɔgɔn teri minnu bɛ k'i nɔfɛ, a b'u ɲininka de: aw ye selimafini sɔrɔ wa? Fini dira aw ma? Ayi, ɔ nin ta, e ka nin ta, e ka nin ta. O b'a sɔrɔ a bɛɛ ye ne kelen ta ye. O la n b'a ɲininka n ko o tuma tɛ ne ye nin bɛɛ di, ne yɛrɛ bɛ mun don? A b'a fɔ i bɛ min don Ala kɔnɔ, ni Ala m'a d'i ma dɛ, i ka kɔrɔlen ninnu dɛ, lagare i b'o don. Alihamdulila, ni baara nana kuncɛ n'an ka ko labɛnbagaw ka folikanw ye. Min sɔrɔla u la, an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala k'an bɛn sɔgɔma ma. An bɛ kɛnɛ min kan, an bɛ bonyamasegin ani tasibila kɛnɛ kan ka ɲɛsin an mamuso an'an ba, n'o ye an karamɔgɔ Serifu Usumani Madani Hayidara, o ka sotigi ye, n'o ye Bafunɛ Tarawele, ni bɛɛ ko a ma ko Tɛnɛ. Ale ka banni wajulu Kabakɔrɔ Droit komite y'a ŋaniya ka su in na kɛrɛnkɛrɛn k'o t'a la, ka da kan musokɔrɔba in kɛra ansaru bɛɛ lajɛlen ba ye. An karamɔgɔ bɔra ka laseli min kɛ, min fɔra, an bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. Tɛnɛ ɲana hadamadenw ma. Minnu b'a dɔn, u y'a tɔgɔ mɛn, minnu t'a dɔn, u y'a ka baara kɛlen ye. Vraiment, an y'a kanu ka nin wajulu kɛnɛ in sigi k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka kɛ hinɛ ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ye, k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka kɛ barika ye ka don an yɛrɛw la, ka kɛ hakili ɲuman ye an bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɛnamaya dilanni na. Dakuruɲɛ kelen foli de bɛ yen k'o lase an bɛɛ lajɛlen ma. Kɛnɛ min sigira, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka ɲɔgɔn caman jira an na, Ala ka ɲɔgɔn caman jira an na. Ni Ala sɔnna, baara in, nin y'a tako fɔlɔ ye. N'a jara Ala ye, nin Kabakɔrɔ Droit kelen ka nin ta fɔ Ala mana don min jira an na, san o san an bɛ kɛnɛ kelen sigi. Bon, an b'a fɔ n ko alihamudulila, bi an nisɔndiyara kosɛbɛ k'a fɔ sirifila bɛɛ tun bɛ yan nɔ, ansaru bɛɛ tun bɛ yan, sabu an karamɔgɔ ka denbaya tun bɛ kɛnɛ kan. Seyida Nafisatu Hayidara, ale ye kɛnɛ sɔrɔ. Seyida Makɔrɔba Hayidara, ale ye kɛnɛ sɔrɔ. Vraiment, u nana ka na dakuruɲɛ fila foli min kɛ, ka dugaw min kɛ, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a minɛ. O nisɔndiya de b'an na. Kɛnɛ in yɛrɛ sigira kun min kama, n'an y'o ɲɛfɔ aw ɲɛna, an ba an'an mamuso Bafunɛ Tarawele, u ye dugaw min kɛ, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hinɛ s'an ma, Ala ka kɛ barika ye denw na, Ala ka kɛ barika ye denw na. A taara ka kɔ minnu to, Ala ka barika d'u la. Ka ɲini Ala fɛ, Ala ka k'ale yɛrɛ kama. An ka dabagaw, Ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na, Ala ka yafu ma, Ala ka saya kuma lafiya ni Ala kira hɔrɔma ye, sɔli ala nabi. Ka foli kɛ sirifila bɛɛ lajɛlen, kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ n'a ka denbaya, n'o ye Serifu Usumani Madani Hayidara. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, nin ye baara daminɛ de y'an bolo. Ni Ala sɔnna, an b'a fɛ ka min kɛ, ni Ala ye siw di, o bɛ ɲɛfɛ, sabula an ye an ba wajulu kɛnɛ in sigira ale tɔgɔ la, mais an y'a sigi a n'a den bɛɛ tɔgɔ la, karamɔgɔ ka denbaya. An sera ka minnu ka jaw sɔrɔ, an ma se ka minnu ka jaw sɔrɔ, an ye ŋaniya siri k'a bɛɛ lajɛlen, ka ɲini Ala fɛ, Ala ka hinɛ se o bɛɛ lajɛlen ma. An karamɔgɔ, n'o ye Mamadu Madani Hayidara ye, n'ale ye dugawudenw ka kuntigi ye, ale foto bɛ banderole in na, ka tila ka an karamɔgɔ, n'o ye Musa Hayidara ye, ale fana foto b'a la. An y'olu de ka ja sɔrɔ fɔlɔ, mais ni Ala sɔnna, an bɛna tɔw bɛɛ ta ɲini. An y'a kɛ de ka ansaru hakili jigin cɛ la, n'o ye Mamadu Madani Hayidara ye. A ye min kɛ Ala ka diinɛ la, kɔnɔdimi tɛ, ɲɛdimi dɔ, bɛɛ lajɛlen y'a ye. Sijan sɔrɔli, Ala bɛ se k'o di jɔn ma, mais Mamadu Madani ye si min sɔrɔ, dɔ bɛ san 1000 balo, a ye baara min kɛ, o tɛ se k'a kɛ. Ɔ ni Ala sɔnna, ni Ala ye siw di don dɔw la, u ka kɛnɛw fana labɛnnen b'an bolo. An ba Bafunɛ, ni bɛɛ ko a ma, ni dɔw ko a ma ko Tɛnɛ Bafunɛ, a tun bɛ ɲumanya min kɛ ka ɲɛsin walidenw ma, i n'a fɔ an ba Seyida Makɔrɔba Hayidara bɔra k'a fɔ an ɲɛna cogo min na, a tun bɛ fɛnw jɛ a denw na k'a di walidenw ma. A tun bɛ a denw lawuli su dugu tilama fɛ k'u ka wuli ka daga sigi ka dumuni tobi k'a di walidenw ma, k'u hinɛ b'a la, ko kɔngɔ b'u la. Kalandenw tun bɛ bɔ kalanyɔrɔ la ka na dumuni sɔrɔ u ɲɛ, a tun bɛ dumuni bila u ɲɛ. Komi kun y'a fɔ n ka kuma daminɛw na cogoya min na, nin kun ye an ye Moribabugu droit la, Jamiyatul Ansardine ka bolofaraba min bɛ Moribabugukaw fɛ yen. Nin ye laada ye san o san, an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara ka sotigi muso, n'o ye an ba tanti Bafunɛ Tarawele ye, ni ale de y'an kɔ, Ala ka hinɛ na, u bɛ nin kɛnɛ sanuma in la ɲɛnamaya ale ye, walasa an ka se ka lakala a ye jogoba minnu kɛ sani ka se ka fatuli ma. Ka d'a kan, i mana min kɛ diɲɛ na yan, i b'o de sɔrɔ yen lahara. An seereyalen b'a la k'a fɔ ni musoba in ni kama bɛ maa ni Ala cɛ, kama bɛ ni musoba in ni daliba masa cɛ. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka hinɛ, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Dugawu ni sarakati minnu kɛra, Ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma. An b'aw fo k'a waleɲuman dɔn, ka dugawu kɛ, Ala ka sigida wɛrɛ yira an na. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee, tiɲɛ wulila, namara sikolonbaw yo. Tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo. Tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu.